Ambe September kalo kile sabala samba fulani mugan ani saba ondu tilika kuna funi ni ali dili wakati sile au bela dili au ni yantuma au bisimila ni dogokun in daminɛ na an ka finitigilakaw ka uto u ka ladala patrouille la ani fils o fanfɛla la ni u bɛ Kidali mara fɛ mugu cira ka ɲɛsin u ka pankuru ma o hukumu kɔnɔna na sanfɛ kɛlɛkɛcɛ ni duguma kɛlɛkɛcɛw olu labɛnna walasa ka se ka lakana sabati a yɔrɔ kofɔlen na u ka wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye n'u sera ka banbagaci kulu caman ka olu faga o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o dɔ ye colonel major Ismail Wage ale ye weleda kɛ sema mɔgɔw ma ni olu ye banbagaci kɔrɔw ye walasa k'u ka se ka na fɔ ka bɛn o bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na sema mɔgɔw olu tilala ka jalakili ta ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma k'u sababuya kɛ k'u ye mugujugu ko ka o fili ka taa se u ma an ka armée utukalo tile 28 o tɛmɛnen na olu ye a ladɔnniya k'a fɔ k'u ye banbagaciw caman ko ka o faga ani fils o marala ko ni banbagaci ninnu k'u tun bɛ ka civil ani finitigilakaw ni ka dantɛmɛ wale kɛ ka ɲɛsin olu ma hukumu kɔnɔna na k'u ye banbagaciw caman faga ani fana k'u ka bolimafɛn sen naani ni a bɛ fɔ o ma ko pick-up k'u ye o naani fana tiɲɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Jamuweli ni ale bɛ Douanzan o mara la olu ka maire n'a bɛ fɔ o ma ko Yusuf Angoiba ale ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma walasa lakana o bɛ se ka sabati u ka sigida la yɔrɔ min na wa fana a ye hakili jigin kɛ u ka sigida yɔrɔ la kabini san 2022 ko bingali wale caman o taara ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma ni o dɔ ye Gimili ani ni Gamini yɔrɔ in fanfɛla la ko mɔgɔ caman olu ni tanyara ani caman fana ko olu ye u sigiyɔrɔ bila lakanabaliya o sababuya la wa fana ko o baara kelen ko segin bɛ ka kɛ u kan ni o caman yɛrɛ kɛra utukalo tɛmɛnen na olu cɛla a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko utukalo la u ka sigidɔ la ko mɔgɔ caman ni cɛyara dugu jukɔrɔmugu o sababuya la o misaliya dɔ ye utukalo tile 3 sinfilaka dɔ ko ni ale tun bɛ ka bɔ Gamini o fanfɛla la k'a tun bɛ ka taa foire kɛyɔrɔ la ko a sen yɛlɛlen dugu jukɔrɔmugu kan o kɛra sababu ye n'a nin tanyara ani fana ko utukalo tile 13 o tɛmɛnen na du kelen mɔgɔ 5 ko olu tun bɛ ka taa foro la ni u yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu kan ni u bɛɛ lajɛlen nin tanyala hukumu kɔnɔna na a y'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati u ka yɔrɔ la cogo min an ka jamana kiri baarakɛla dɔ n'a bɛ fɔ ale ma ko magistrat Cheikh Mohamed Cherifu Kone ale gɛnna ka bɔ kiri baaraw la utukalo tile 29 tɛmɛnen na san 2023 ko sababuya kɛ k'a donna kulu dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko appel du 20 février o kulu in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye kiri baarakɛlaw ye ko baara dɔw bɛ olu sen man ka ya u la o kosɔn min Mohamed Cherifu Kone ale sen bɔra kiri baaraw la nka min ye pension ye ko o hakɛ o bɛ to a ye a ka lafasabaga o tun ye maître Kasim Tapo ye utukalo tile 22 o tɛmɛnen na Mɔnɔnpebugu o mara la n'ale bɛ Masina fanfɛla de la donso ka ɲɛmɔgɔ o fagara banbagaci kulu dɔw fɛ o fagali ninnu kɛlen ka tɛmɛ seere dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko ni banbagaci kulu ninnu k'u ye Ala tɔgɔ wele ani fana ko dɔ fana tun bɛ u cɛ la min ye weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ o weleli ninnu kɔnɔna na k'a y'a yira k'a fɔ k'u bilala ci min na ko laɲini ko o sera ka sabati n'an bɔra yen an bɛ taga Jelibugu la ni ale bɛ sigida o fɔlɔ fɛ Bamako kɔnɔna na utukalo tile 24 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko EDM bénévole 2 ni olu ye mɔgɔ ye minnu bɛ baara kɛ EDM na nka ni sara tɛ u ye ko ka u to courant baara la ko courant donna u la ni kelen ni tayara ani kelen ko o joginna ko bɛ koma la kunnafoniw kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko nin ko in jalakili talen don ka ɲɛsin mɔgɔ min ma o ye EDM o technicien dɔ ye ko sababuya kɛ ko a ye a sigilen to a ka bureau kɔnɔna na ni ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ka ɲɛfɔli kɛ ni bénévole 2 ninnu Mamutu Ture ni dɔw b'a fɔ a ma ko Bavier kabini utukalo tile 9 tɛmɛnen na ale ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ olu minɛna ka o datugu ko sababuya kɛ k'u ye ɲagami kɛ foroba nafolo la k'u to an ka jamana wasabulon o baaraw kɔnɔna na Mamutu Ture hali bi a minɛnen don ka datugu a yirala k'a fɔ ko utukalo tile 29 tɛmɛnen na ko ale kɛra FEMAFOOT o ɲɛmɔgɔ ye FEMAFOOT n'a bɛ fɔ o ma ko Fédération Malienne de Football wa ko nin baara ninnu kuntagala ko o bɛ taga bɛn san 4 ɲɔgɔnna ma
n'an bɔra an bɛ taga Niger jamana kɔnɔ finitigilaka minnu ye fanga dafiri ka o kɛ Mohamed Bazoum na hutukalo tile 25 tɛmɛnen na olu ye sɛbɛn kɛ ni ka ɲɛsin Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ma o sɛbɛn in kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ k'u bɛ tile 2 de di Faransi ka lasigiden mun bɛ Niger jamana kan ni o ye Sylvain Ite ko ka se ka bɔ u ka jamana kɔnɔ o kosɔn Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale y'a yira k'a fɔ ko ni finitigilaka ninnu ko yamaruya tɛ u bolo ni ka u ka lasigiden gɛn ka bɔ Niger jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka segin ka sɛbɛn kura wɛrɛ kɛ tuguni ni o kɛra utukalo tile 29 na o sɛbɛn in kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ko lasigiden k'a ni bonya min ka kan a ka baara kɔnɔna na ko u ye o ta k'o bɔ Sylvain Ite kan Niger jamana kɔnɔ wa courant ani ji o fana tigɛra a la. Egypte jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Abdel Fattah al-Sisi ale ye général Abdel Fattah al-Burhan ka o bisimila u ka jamana kɔnɔ utukalo tile 29 o tɛmɛnen na kabini kɛlɛ o daminɛna Sudan jamana na avril kalo tile 15 tɛmɛnen na ni kɛra a siɲɛ fɔlɔ ye général Abdel Fattah al-Burhan ale ka bɔ u ka jamana dafɛ a ka nin tagama in Egypte jamana kɔnɔ o tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye ni jamana kofɔlen fila u ka jɛɲɔgɔnya baaraw olu bɛ se ka sinsin cogoya min na wa fana a yirala k'a fɔ ko nin don kofɔlen kelen in na ko ni o bɛnna utukalo tile 29 ma ko kɛlɛ kɛra sababu ye ni mɔgɔ 39 olu nin tanyara ni o fanbaw kun ye muso ani denmisɛnninw n'o kɛra Niyala o mara la wa fana ko denbaya kelen mɔgɔ 5 olu kun bɛ a mɔgɔ kofɔlenw na o ni mɔgɔ olu ka laseliw kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko utukalo tile 11 tɛmɛnen na ko kɛlɛ o kɛra sababu ye nin don kofɔlen na ni mɔgɔ 60 olu nin tanyara ani mɔgɔ 250 ko olu jogina wa mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna kɛlɛ sababuya la ko olu de y'u sigiyɔrɔ bila ni ka fan wɛrɛ sɛgɛrɛ wa fana ko Sudan kɛlɛ ko o kɛra sababu ye ni denmisɛnnin 100 ɲɔgɔnna kɔngɔ kɛra olu sata ye. An bɛ taga Gabon jamana na a bɛ san 55 ɲɔgɔnna bɔ min ye Bonkolakaw ye olu de bɛ ka Gabon jamana ka o mara Umar Bonko Ondiba ale Gabon jamana ka o mara san 41 ɲɔgɔnna la min yɛrɛ ye a daminɛ kabini san 1967 fo ka taa se san 2009 o wagati ma a ka fatuli tɛmɛlen kɔfɛ a denkɛ Ali Bonko Ondiba n'ale si yɛrɛ bɛ taga san 64 jate la bi na ale ye fanga ta san 2009 o wagati la fo ka taa se utukalo tile 29 ma san 2023 la a ye san 14 jate ka o de kɛ Gabon o jamana marali la okumu kɔnɔna na u tilala ka kalafili ka o kun kɛ hakili jiginna utukalo tile 26 Gabon jamana kan o kun kɛra a siɲɛ sabanan ye min Ali Bonko ye ale k'i kanbɔ jamana baara kalafili jamana ɲɛmɔgɔya o nɔfɛ kalafili baaraw olu tɛmɛnen min Ali Bonko ye ale kun ye bɔlɔlɔsiraw ni o ye internet ka o tigɛ mɔgɔw la ani fana ni ka couvre-feu kɔ o fana kɛ u ka dugu kɔnɔ ko walasa binkali wale o kana ta ka ɲɛsin kalafili olu baaraw ma utukalo tile 29 o sufɛ min kalafili jaabi olu bɔra Gabon jamana na a yirala k'a fɔ ko Ali Bonko ko ale de ye sebaya sɔrɔ wa 100 sara la ko 64 ni 27 o bɛ a sanfɛ ko Ali Bonko ale y'o de sɔrɔ ani mɔgɔ min kun karilen kun don ɲɔgɔn na o ye Albert Ondo Osei ko 100 sara la ale ye 30 ɲɔgɔnna de sɔrɔ ni 77 o bɛ a bɔ o jaabi ninnu bɔlen min ye Gabon finitigilaka dɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko u ma sɔn jaabi ma ko ɲagami de kɛra a la Gabon finitigilaka mɔgɔ 11 ani civil 1 ni u b'a kɛ 12 ye olu bɔra u ka jabaraniso sanfɛla la ni k'a yira k'a fɔ ko u ma sɔn jaabi ma o kosɔn u ye u ka dugu ka o datugu ani ka tila ka Ali Bonko ale ka mɔgɔ 7 ka olu minɛ o mɔgɔ 7 cɛ la Ali Bonko denkɛ dɔ o bɛ a la n'a bɛ fɔ o ma ko Valentin u ka minɛli o sababu sɔrɔla fɛn caman fɛ ni o dɔ ye ko bɛnbɛnbɛn ka ɲɛsin u ka jamana ma bi na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kura o de bɛ ka Gabon jamana ni ka o mara n'a bɛ fɔ o ma ko général Brice Oligui Nguema an bɛ taga Afrique du Sud a dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Johannesburg utukalo tile 30 ka a dugu jɛ a 31 na tasuma kasara o donna so dɔ kɔnɔ ni o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 74 ɲɔgɔnna olu nin tanyara wa ko mɔgɔ 74 cɛla wagati kofɔlen na ko denmisɛnnin 12 ko olu de kun bɛ a la wa ko mɔgɔ minnu ka yɔrɔ jinina olu ye mɔgɔ ye sɔrɔ bɛrɛ tɛ minnu ye an lamɛnbaga ni
ni ala jepako aseda ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra ni an bɛ foli balasi aw bɛɛ lajɛlen ma dantɛ foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo ni aw mago bɛ an ka kunnafoni na ka to ka u lamɛn min ondu tele o jabarani so yɛrɛ fana tɛ kelen a bɛ se ka an sɔrɔ mifa production o ka page Facebook ani YouTube olu sanfɛlaw kan ala ka bɛn ni basigi sabati mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a kan bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni ala sɔnna ma